Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. am tangani Allah subhanahu wa ta'ala fa ka shetana toroma wala da sanma mi damina ne flanve amba ziza la ni setik masato ko barkaye kanyina Allah subhanahu wa ta'ala fa awnya joni Allah subhanahu wa ta'ala ma fangade amma fangada kene be Allah subhanahu wa ta'ala de yoro ala naka fanga ka faranga jango barami na damina to flanve ala kan deme ketan fota ka be Allah subhanahu wa ta'ala sakuma namoro la mi solike anga sababu nyumai anva anangara moko anga manyema mi bandega menaka senani Allah subhanahu wa ta'ala ma alkraba tigi amba yin setigi masafa ka solka aka nema nikisi chama ka alkrabaka na yin solka alkrabaka am solka alkra sallallahu alaihi wasallam kan ganauka munun ngera fe no majaba anu balola nyova taraka munun to ako o balona ka laydu ka chamana musoma sayu belajele ta kelengele ku to aka no lubi wele ko alkra sallallahu alaihi wasallam ka sahaba am sai ka dugo kai alkara sallallahu alaihi wasallam bona sanmawni kanyin Allah subhanahu wa ta'ala fa kishin ma chama ba alafa alako ka alkara bakka ko ka jinyan zanmo ka ko ka alkara bona sanmawnga namoro lambi folidi alsalama chema ana musomama ayuhal ikhwa mal alsalamu attaqullaha fima amar ayto nga janga sir Allah subhanahu wa ta'ala nyaka yamar yakola alako nga minga ayto nga zeko ka kelila untahu amma anhuna hawa zajar Allah subhanahu wa ta'ala ko femi nga dabla ayto ngan sego ko dabla lila je an la har kuna jabe soroni ode ne mami makobe je an la harala e chesre ne vevlala wa taqwa indal ulama fambi wele ko alnya srenya don bo yoro ala hazain al mil walaini asgimen ni joseph ladeka beki hagli tunina ki chesre na ka balone nga ka fatu nga wa fihi ma qala alayhi salatu wassalam ni joseph la konga alkraba tigi ko kishin ne machama be Allah subhanahu wa ta'ala fa alako ka alkarabaka akuma nahitukum anhu fashanibuhu mo hunu mandeu nena ko ka femen dabla ya yoro jenyana wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum ningo ka minge aya seko ko kelila ni dakurnya flade be wele ko Allah subhanahu wa ta'ala nyesranye alkaba sama ko amma sisa agode mo hotte ni dungo fo ayi nene min bonda ka fo ayi o bara daba ma yoro nene ko ka min toyi ayo dabla ka hera to kelila ningo aka minge aya seko ko kelila aka hera bola jena wa aka hera bola lahara alakra sallallahu alaihi wasallam kan makan min famona don shidomo fe ode annahyu yujibu tarka dafa'atan wahida na ko yin dabla o yo dabla le semola o doti ke ka dotu wala amru bi qadri lis-sata'ati na ko ayin nge aka yamaru bi seko kola balma so hadisa famiya abende kofo amayina Allah subhanahu wa ta'ala fa kuma yifamu choko nyuma alako noko anambal masalama bela jele yalil ilama annana bi fadlillahi subhanahu wa ta'ala o kofesa ma fa akado Allah subhanahu wa ta'ala ka samandiya anaka bonye konnana enta sabana akhara fa qalbi minbar al-fiqh al-maliki ni ansagale minbar al-fiqh al-maliki save kokora malku bon ansaka kalam lokono fil marrati 116 سجيك كمان أنا سجتان ورانا والكلام إن شاء الله تعالى على الفقه المالكي بشينا سجي نجر الله سبحانه وتعالى كما بنا بولي مالكو بن أنسك فقه دكا دينا فاميا من كنا ركب على كربا يرو نمالكو بن أنسي أفرنيو عنك قرآن نسو فاميا لا على كربا صلى الله عليه وسلم كسنة المطهرة فاميا لا واتي كنغا aya soro shuma ko ka damata ma aya soro korfo manyami aya faranyo nga ajele
ode bi wele ko fiqhul maliki insha Allah ta'ala bisigi bina ke odeka min ar-risalah al-mubarakah li abi zaid al-qayrawani rahimahullah akma taranve sharia gafemina oye aywa arsala barkale min bambulu sharia kitab barkale min bambulu nabi wele ko risala ni abu zaid al-qayrawani ya sabe am Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka hine abu zaid al-qayrawani arsala mashubba jalila نسأل الله تعالى التوفيق والسلامة والعافية أم ستك مسدلي الله سبحانه وتعالى كان بسبب ما أنغا كتا أنغا فوتلا قال المؤلف رحمه الله أبو زيد من كتاب زبه أكو عم الله تعالى دل على كهنانا أكو أن الصلاة حق أبقى بما حلبي أكا كتاب الدندلة أيوة اللمانية فين بيقول لك توحيدو على الدنيا أو كيتي كم نكومينا يو سبتي aka kitabu dondala ko ke miftahu ya gafe dayala ni oye jango kitabu to ka barka sorani oye halibi abode kono abeka pumanye le mania joseunga le mania tikene ya fiu ni femuno nde aboko lu de foanyi silameka ala dana tike chieye fo aka sore dame ne venununa ako apuma ako wa anga dala chena anna sirata haqqu ka ko femina kibaruna nama ama sogo kayi wa mashima taka talla je ka se kana kibaru fo Allah subhanahu wa ta'ala minyada no ye gindo daba mas aywa domba masaye ode ya nyefa ka kira alkraba sallallahu alaihi wasallam sallallahu ka nyefa nyi kwanga dala ka fo aywa kibaru minna ka alkraba ma ko saratu be anga dala ka fo saratu ye chenye ya juso al ibadu bi qadri a'malihim jombe temes saratu save nu ka bara da majiraye kuma koray anga don ko saratu ko ye chenye ngalonde dala ode bi kalimaniya sabati ni mami ngolo gele yara ko nye chance kala nye je yala je don fanga bunya nanna opma menda fo kula ka soronda shidon ni yikungolo gele ki tafan vennuna imago be sajena ya wa imago be salahara ni voku ye munye jamana labaka mo yoko dongo jugo kasaru makala al gharibu kull al gharaba wala ajabu kull al ajabi abi makabako ya wallahi mbi wini nodo we mo neke nye je yala ndara yave nzikira yave we mo neke bebe ki tafo kula ka sarima shidon ibi kuvi kiri alladhi la yaktubu wala yaqra ata sabe ata kala iba sigile abega puma dono bo ka iba fo komina fo ni sambina ndeke ka alaka dina kala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mulila mo fe mundo na mo ka jaku ya kodon politiki kleb wale jamana laban nane bekera kodona muso ko lu ba doka tame chewka dem sen ngolu be kodoka tame makorba ka kuvi ngolu kala me ka tame kala mbawka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nafolo jugu tile bole be doni zora la fana ndu table fana kabila table dobe kuna dobe nere kuna o kama sa bebi tafo kununa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mi voye ala sharia bi to minena kani yere ne ko wala mashi kani yere ne ko wala ala sharia don bo ni yorotay na kadi mami yetukule ka mine ula na kadi ye kungolo geleya ala be tasuma dayla yana ka fe vraiment soro ningo nunu nye hakika ye ngolo ka gele wini no la ko ka ta tuiki tafon nuna ibi tukwa shidombo ula jakuya uluko ko ka fanye ko seratu ye cheye mati sokala wa matakana aitwanga sabali anga hagil to anyerla jamana labana mo filla yera maha sira firikira mo mako jugu mo kira ko masha weraw aitwanga sabali aitwanga seka nganga nanjo alakira kofe anga nanjo sheria shidomo kofe anga dobo kudon bayna no kira insha Allah ta'ala ni ba me mo fe ebi sirayi alaka akili nyumande amma kira bjiko ko seratu ye cheye wa seratu mo tekele nyala no ye mami vana neke madrasa de ngwa pma ayo don shidombalu ko pma dine kuratiku ko pma nuye mami neke ko mo yekele ko mama musa mayi le mania yerati sabati fio ka sori damola fa ka sori damala seratu ye cheye wa seratu 120 mo biteme seratu 120 nu ka bara damajira e mo te kelenyi sera ayo arsalati ko ako fana juna mutafawituna ko mo be munu Allah ta'ala yolu kishi wa wira dama bi nyonda aywa temeni cugola moka telni nyonyi fi sur'ati najati alayhi min nar jahannam ko moka tel siratu tigalila kishila kabo janame tasuma toroma siratu savela la kada munga moko barate kelenyi doy farda ke ka dafa asego dama jirala kallaba ka nafla chamake makena yanamu min al-layl illa qalila aka shufa sunoko kumanja wa sira jugola ami damuta wal musawla ama wal feshun ami kono fa haramuna no tigila ma balonati an emini damuta wal musawla ki kono fa haramuna ka sai ka shu
ka sai ka jagabo ka hiji na au mina chugo Allah subhanahu wa ta'ala siratu saveno kira kilenya na kana ala be do java ta'ala Allah an zalika ulwan kabira ala ka boma ala ta ka jon java al-islamu ay to nga hagil to anyerla mo be ku yira kun naka yira naka ta koina ni yira naka tike mana be ke edela am ala dil ala kan famu chugo nyumadi anambal assalamu bela jalema ako mota kilenya ko haliba ba sabati anyi wa qaumun aw baqatuhum fiha a'maluhum ko jama kulu do be olu yira naka olu yira kun java olu toru ni dungo bolo olu bana ala la ka bakira la ka to jena folo je joro je horro ne je harra ka ayo furban na folo ke usakoy ku sako ke wal musawla ku sako ke ayo jamana sharia la ku sako ke ayo unni ayo anu ni dungo e minji njira ula balo no saya cha wi sako ke ko siratu sanve olu kwa bija obe tiene aw bakatehum amaluhum ku yeruka ke wala juguma be ke sababu ye ku toja ayo o se tiene obe boka be siratu kono ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka hakili nyumandi ayo anambal assalamu bela jalema ko obe tiene obe boka be janama tasumana arsalati kan kuma nyefo mi mala ode anga don mi maja jaba i'tiqaduhu min don ye jaku yable mo hono mandeka ka sabati yeralla wujudu sirati wal mururu alayhi yawm al-qiyamati anga dala ka fasiratu be wasiratu ye chenye o mo be tamas siratu sabe al-qiyamah wa huwa haqqun habitun bil kitabi was sunnati wal ijma'i siratu ye chenye asabati min fajiya sabaye qur'ana ya sabati alkaraka sunna ya sabati don sira mo ga bengai asabati ni femi sabati la nen fajiya sabaye ngato lable sosali to la science dunyoro to la ika hakilla dunyoro to la ami aladil alaka fam to nyumadi anambal asama bela jalema ya aburuhu ahlul jannati aljanna do mitame salatu 120 wa tazal bihi aqdam ahli an-nari janame do zebi chena salatu 120 be janame kono fal kitabu qur'anan nasu salatu sabati Allah subhanahu ko fasabaqu salata fa anna yubsirun alakra salama ka sunna salatu ko sabati asabata ko alakra bamma ko yun sabu salatu alamat jahannam nam hunu mandemu ni qur'ana yefemi sabati aye ni mo hodde ba donga teme awka nin Allah subhanahu wa ta'ala be puma ba nyefo aye wadala anva anangara mako alaka nasara kayrala الشيخ على توري اكو السنه هي شرحه للقران ko alakara baka sunna ko de be qur'an nyefo Allah subhanahu wa ta'ala dina ngana ko do enverseku sadu salabe Allah subhanahu wa ta'ala alaka nasara kayrala ay bigi ka gafo nyefo ka kala no mblasira alaka kabru noro alako kaka alaya kama ala sa turi ko aywa ko alaka sunna bi qur'an nyefo anyi itlo majoy ko famu ya mamna qur'an ya sabata ka fasara to ko yice alaka sama ya wala nya ko yon sabo seratu ko seratu min go foraye nata bla yoro don mo ba sig yoro foye ko gengele do Allah subhanahu wa ta'ala fe alamat jahannama janama kola fa yakuna awwal man yajuzuhu ana wa ummati ko ma fala mono met seratu 120 ko yenere modu ane mando nde wala yatakallam yawma idhin illa rusulu ko do ka gele katame gele yaka ko mashitu puma ado fo kiraw ko puma kiraw dama de tay ko gele kama siratu ko gele kama siratu tiga ko gele kama bi munanga daba de me kulo e fere kulo kanti mati soro ko kiraw dama de seka puma ado alaka do no ko yama ko wada'wa rusul yawma idhin ko do kiraw fanaka wele daka ko ya allahumma sallim setigi masa ambi deli ake doni noni ala ake doni noni ni nguma no bajira awna ka fa cena alkaba sallallahu alaihi wasallam alaka kirai jamana labana mo kechugo ode ba jirana ka fa cena alkara mi fo sadatu samba beke sabu ni mo nyina ko Allah subhanahu wa ta'ala mangeku ni mo nyina ko saka Allah subhanahu wa ta'ala naka ko saka ala java kala kale bandiya sabati ka seli ka shun ka jaga bo ka hiji o ma kelo nde chesirle fle kokora ka juruta ku cheksesiri haramun no fe ka surafen yelama ka ke ceye ka jamana sharia kuru ka datugu ka temezira wara nyini sharia sanve ka sharia toka sa mashita nyini ngalike ni sharia nana ni adafi dakene yeri bolo halo mandi sharia yartikuye barsabu no kera fendi sore tayna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nanyangona bara ufa ka ngona bara juru chani o surafena nanyangona bara ufa haramun nafolo la no haramun nafolo kera ka aywa so daga bana ujo ko keka aywa kalazo ujo ko keka aywa tuwabu jamana ujo nandaranjo Allah ta'ala nyefa siratu 120 kasoranzelillah anjuna an jaga bo hijira nganya anda mutawal musawla
kangono barafa aywa haram nafolola kangono barafa aywa Allah subhanahu wa ta'ala tanamako aywa nafolola nandaranjo Allah subhanahu wa ta'ala nyefe na Allah subhanahu wa ta'ala yamardi nanana siratu save siratu debi aywa tasuma da otigila moka wala muso da mo bibi farkolola ikono fame aywa furba femi na nitate siratu deba samaka buila ni sedara siratu save na yisemine ikolo ni soko ani seme abi juli kene aywa isoko kene tige tugo mina ni juli kene be shuru kiraw nyebi odeye obi siraw kamana bi gobe ala deli ko Allah subhanahu wa ta'ala ka ke doni akuma selamo shuma ko jugu day to nga sekango nyonde nambara ni java mi vlesena nyon tata mi vlesena jamana labana fato kera ni eko mbanye ni ala kola obi ta ke joleto kuni ko zero hakama ito nga hakil to anyerla ala ka hakil nyumande amma ala ko kaka ala yakama ala ko ala karabana aywa soma sanama barka kama wala yatakallam yawma idhan illa rusulukum atipma doni kirawte kiraw ko makan Allah subhanahu wa ta'ala deli deyi assalamu ayto nga sabali nyoda baragale rada biyere pma mo fe ayanga mana gwa amina kami fo mo yeni mo bo me ka sega dobu ka ketawla nga mana gwana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un du mara chukoya dugu mara chukoya jamana mara chukoya kabila mara chukoya anga mana gwana nzirana atoyere kerasa abinyina bo wal mamu nikena karaba abinyina bo wal ma abi akade anya chuko mina bikete subhanallah ayto anga sabali ayto anga don ko akbatu kulli hadha Allah subhanahu wa ta'ala nimbele jere ko fede Allah subhanahu wa ta'ala ka sede binna kuma hine mana hine yerla dala ko sabe ne ngofe dala ko saga kunu be ne ngofe kuma salama ma kelende ambede bala ayto anga janga sabali ayto anga je anga mbolo di nyoma ayto anga hine nyona ayto anga min Allah subhanahu wa ta'ala ka dabadama no kera jela bokke tugo be nyela harabinye assalamu siratu gile sababu te dora la koy anga ke wala mi nanya fereke da binyana ba siratu de save o de bi samaka bo anvar ko la yana nga sa aljinema ni min ta yara na aljina ta manyala e bi fere mi na janime kono bar sabu yake ka jugu ya ko jugu janime e yo siratu se ka bele jele bu ila bi ta do nyenyi ni janime kono inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ambi ala jel alaka hakili nyumandi amma siratu ye tienye don sila mo ka benga aya sabati ajma ahli sunnati alkara sallallahu alaihi wasallam ka sunna chaw benaka ala wujudihi ka fa ko saratu be wal mororo alayhi ko matite men sira wara fekata aljinna bela jele bi teme saratu de sanve ko saratu alkara mandum fambe wala ko saratu logata arabu kana at-tariqul wadhu o de siratige jele wa shar'a aslama sharia la jisrun mamdudu ko ponde do pomi na bamanedo alamatni jahannama janama kola araqu min ash-sha'ri ko ka misaka tamshika وأحد من السيف أداك ديك تمام بمروكا يرده الأولون والآخرون فلمان اللبما ببتمي حتى من لا حساب أيوة عليه هل الجومي مفويك على الله على تاني نقع بتمي نافع لك رب صلى الله عليه وسلم قال فإذا إداء سيراتون يفعلنا إداءة الدنيا تلا وسنة كتابية دون سلمو ياسبه كالك رسسمك سنة يفعني أكو وكسرات ذلك كلا لبي ومن أنقذ منه فهو بالفوز قمين إذا أتو دو جنة تيجي على كنا سر كير الله أكو سراتو كو جلو باسانفه ومن أنقذ منه نما من كشرة سراتو لا فهو بالفوز قمين كوبما وتيجي لما كي جيني على الله وتيجي كشكا كا جسر على متن جهنم التي يهوي بها من رجله قد زلتي كو أيوة بوندو الله سبحانه وتعالى فيه جركسدو الله سبحانه وتعالى فيه كدا جهنم كولا aponya kore mo bi yelo juru kisa inde ka kateme abamane do janeme kola yahu bi haman rajul huqad zallati mawma sey mana chene kabo sanve o tigila ma bibbe janeme kono o de la alimu muhaqqiqu do ko mbalma muso ko nyela ba ma fereke cuku jela ba ma nyami cuku ko uzkur su'udaka sirata wa tahib ki haklito iyela dola siratu sanve way ka kashi o do makari kama kana makari mana ko makari yerala وانتحب فهو على متن جهنم نصب قال الله تعالى كما كسراتو جينجي جانم كولا ادق من شعري ومن سيف احد كوكا مسكه تمشيكا ادك ديك تمسرفكا ولا يحيد امروره احد ما شتي تمسر ورفه كو بيبي تمييفه odo ibina ke chugodi ki ka makariyere la iki hakilito dola iki hakilito ka ketawla na fara ko ne mamni bato ke kanye ka sai ka alakota chama ka ko siratu de alakota sama ka bi farla ni ka doni fiye yara iteme mi ja siratu sanve op mama ko fa bade mi vlese ne semo ala
kiri jugu tiga min filɛ sɛnɛ i sen bɔ a la nafolo jugu ɲini min filɛ sɛnɛ i sen bɔ a la jinɛya langolonge min filɛ sɛnɛ suyɛni baden min filɛ sɛnɛ fɔ hɔrɔn ti maloya suyɛni na bilen i sen bɔ a la hɔrɔnmuso ti maloya jinɛya la bilen i sen bɔ a la k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ fila bɛ ɲɔgɔn gosi i ka pɔsi kɔnɔ i t'i bolo bama o k'a fɔ tu i ka so i sen bɔ a la da la ko Ala subhanahu wa ta'ala ti sɔnna Ala subhanahu wa ta'ala ayiwa ka bɔ ayiwa ɲinɛma kɛta ninnu kelen kelenna bɛɛ mara mɛ setigi masa fɛ wa maa ti tɛmɛ ten k'a sɔrɔla ayiwa a ɲaaminen b'i bolo a bɛ fɛn jiri i la min n'a jɔlen ka jan ni sɛbɛ ye a bɛ tasuma da i fari la yan'a ka fɛn ɲuman sɔrɔ o tuma hakili to i ka kɛta la yan an bɛ Ala deli Ala ka hakili ɲuman di an n'an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma dɔnnibaaw ye n de fɔ an ye ko an ka hakili to nin don ninnu na ni maa min ye nin faamu i b'a dɔn ko ja n'i y'a fereke yan ni mɔɔw ye tɛgɛrɛ f'i kunna yan ko karisa bi don ka d'a la a bɛ se ko la relation min b'a bolo bi jamana in na n'a ko min ko y'o ye subhanallahi ti mako la a tigi makari minɛ dama wallahi a ye fɛn fɛn fara ɲɔgɔn kan siratu b'a bɔ a la a bɛ taa tɔ ɲɛfɔ Ala ye alikiyama jɔ do t'a to a la kaburu kɔnɔna t'a to a la diɲɛ yɛrɛ t'a to a la maa ti to mɔɔw kan ka mɔɔw to ɲɔ k'i bɛ taa Ala ma ten a tɛ se ka kɛ i bɛ malo diɲɛ na yan wa i bɛ malo lahara ni maa min ye nin faamu i bɛ hakili to i ka kɛta la an bɛ Ala deli Ala ka hakili ɲuman di an n'an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma idaatu tigi ko kokora a ko wannasu fi zaka zul ahwali ko siratu sanfɛ ko mɔɔw lahalaya tɛ kelen ye najin sari an aw al ahwali ko dɔ kisi mɛ teliya la barisa o ma fɛnkɛ maana o ma mata ɲaami o ye Ala ka hakɛw latile wa y'i sen bɔ Ala ka jɔn ka kungow la a ma Ala ka jɔn tɔɲɔ a ma jɔn ka hakɛ ŋanamu a ma jɔn ka hakɛ k'a ta ye o y'a ta kɛcogo ɲuman na Ala subhanahu wa ta'ala bɛ sira dɔw ma joona karisa wa ne yafalen dɔ ye ma e ka taa joona basi tɛ ne ni e Ala cɛ basabu annasu iyali mɔɔw ye ni Ala ka kɔlaw ye ma fɛnkɛ mɔɔw la subhanallahi Ala ka hakili ɲuman di an ma Ala ko k'a ka Alaya kama aw mal ahwali ko dɔ bɛ tɛmɛ siratu sanfɛ ngo b'a sɔrɔ a yɛrɛ siranna a kamana gɔnna a t'a dɔn ko nin ye ko in daminɛ cogo ye a bɛ laban cogo di ko dɔw bɛ tɛmɛ o cogo kan wa minhumul mubiqu wal mukhardalu ko dɔw yɛrɛ bɛ yan fereke kojugu fɛ diɲɛ na yan olu ka doni giriya kojugu fɛ olu bɛ halaki janɛmɛ tasuma kɔnɔ olu bɛ ayiwa walaki ayiwa ka jan u kɔ ka janɛmɛ tasuma kɔnɔ mimman bihi anil inani ya'dilu Ala subhanahu wa ta'ala jɛngɛ ka bɔ aljinɛ ma linnari wa hiya maskalul kuffari olu bɛ bɛn janɛmɛ kɔnɔ janɛmɛ ye kafiru sigiyɔrɔ de ye wa man aba an ta'atil ghafari ani maa minnu banna jurumu yafa masa labatoli ma minnu kunkolo gɛlɛyara diɲɛ na yan minnu ka ko bonyana u ɲɛ kɔrɔ minnu gabara n'u y'a dara n'a kɛra olu ɲɛna ko diɲɛ ye toyɔrɔ ye ko an bɛ to yan de ko an tɛ taa yen fɛ olu y'a ɲaami a ferekera fo a ma se ka ɲɛnabɔ janɛmɛ de b'a tɔ ɲɛnabɔ qala rahimahullah ne ni ɲɛfɔli tɛmɛna siratu ko kunga balimakɛ n balimamuso Ala ka arisalatigi sara kayira la a ko wal imanu bi hawdi rasulillahi ko an ka da alakira satama ka ayiwa kɔko la k'a fɔ alikawusara kɔ bɛ alakira ba fɛ ko an ka limaniyaw la ka daw la k'a sɔrɔ an m'a ye tariduhu ummatuhu ko alakira mandenw mina alikawusara kɔ da la yazma'u man shariba minhu maa o maa ye mini kɛ alikawusara kɔ in na ko minɔgɔ t'o tigi minɛ bilen wa yuzadu anhu man baddala wa ghayyara maa mun ye Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ falen ka yɛlɛma ka k'u sago ye ko n'olu nana k'u bɛ n'o min Ala ka mɛlɛkɛw bɛ busa kɛnɛ don olu la k'olu gɛn ka bɔ alikawusara kɔji da la ko an ka da Ala k'a fɔ alikawusara ko ye tiɲɛ ye ayiwa alakira sasama y'a ɲɛfɔ an ye alakira b'a ko hawdi masiratu shahari ne muhuru ka kɔ min kibaru fɔra ko ayiwa a dɔjan o ye kalo kelen taama furanjɛ ye wa zawayahu sawa'u a serekew bɛɛ lajɛlen ka kan wa ma'uhu abyadu min al-labani a ji ka jɛmɛ ka tɛmɛ nɔnɔ kɛnɛ kan wa rihuhu atyabu min al-miski a kasa ka di ka tɛmɛ misikiw kan kizanuhu adadu nujumi sama'i a jimi jifile ye ayiwa kabakolo dolo jate ye faman shariba minhu la yazma'u ba'daha ni maa min mina a la minɔgɔ t'o tigi minɛ bilen ayiwa a ka adamadenya tɔ kɔnɔ wa qala alayhi salam alakira ba ko don dɔ la ani sayyidat aishata bɛ baro la a ko aishata ma hadisa dɔ laban yɔrɔ la ko la yashaw ahadun min ummati ati jam mashiyem hunu mandela an yasma'a hazizahu illa sami'ahu ni kawsara ko min gibaru fi sisa aishata ati jam mashiyem hunu mandela aka koy mangame fo aka me aishata ko cugodi alakira ba ko aishata ma ki bolo fla do tulo kono aya bolo fla do tulo kono ki tulo be mangame na akunde al kawsara ko ji mangayi alaka hakili nyumandi ana malma arsama bela jalema wa man kadhaba bihi inda ahli sunnati ni mami nyangalo ndigiya kwa ko bunyani hakilima sunnati gu fe o tigala fasiqun mubtadi'u o tigala ma yecheni kelaye bida amado wala yakfuru ngati kafiriya qala malikun rahimahullah angara mako anga ma nyama malikum an anasi
ako mawata akono fi khawatim hadithin tawili hatsa jando labana mawata hatsa bidurni sekina hatsa laban yoro la malkum an ansiko ko alkrabako wa ana faratuhum ala alhawdi kono mo hudbe temmande ngono alkawsara ko jidala ko fala yuzadanna rijalun an hawdi mba fi aka chesri akana so fiw cedo ko gien ka bonne mo hoduka aywa ko jimminima kema yuzadu al-ba'iru dallu ina fa nyama kunine bi gencu ko mina ona di himnum hodu wele u furundo to katane bu wele ala halumma aina ne mo hodu be ya fa yuqalu no karamel ko be soraka fa mo hodu ma innahum badalu ba'daka mo hodu e balone nonu nyemmi ngay yode yi e fatule ko nonu nyika dina yelema dina firikete yelema nanu mbolo ka kenni du ngoye no kera ko alakra basal sama ba fo fa sohoqa nasora yanga dina yelema ne mo hodu fatule ko ok man ne mo hodu tadon atendo aya yoro jamane mo hodulla ko alakra sallallahu alaihi wasallam kuma menani aya memmele ko da ko mo hodu fatule ko man no nyaka dina yelema o kuma ko yakudu alakra bay ako ayo mande ma ako ne tadon bile atendo dina mo hodu fatule ko na yanga dina yelema ne tado atendo o dina de yelema ne flambo dina min lasele kunye kalande yi qur'ane miftahu de kera ko kala alakra bay yare kala ne ngara mo ko de ayaka misri joma kala ni seli de kama ka balo mo kala nina ka fatu mo kala nina o dina to de kevle al salama abi musafuru ka desora de ma duru ma woro mata akelende sikim banga ka qur'an kala akelende sikim banga ka hadisa kala akelende sigi karam ko ka alaka dina kala abele jele ka nyinme bi shin kala weraw de ma ka jefe be kala o siraka ka balo ka fatu ka o jema kulu bi sigi kokora ka yere tretita kana manga wuli ka jo mesiru kono kana almamu sejo faraka yere ka don ko dine yelemana dine laseliye de alakara saltama ka aywa dine Allah subhanahu ka somu no mi wele ko misiri dine nyemo de be foka benke ka jira kwa nga sigida mako jora misiri la amise ka misiri nyinisa ka faranyonga ka seli wala makele mambula do ayarana amse ka fere ka ke flayo dina de yela manefle ka ken na folotigu yoro minyu jaddama misiri do fle ni amogo tola do wara fana fle ni amogo tola netta de ngan na fole ni mama je ka nyini ni ndugu kole ni yoro nyene tay o yoro ni be monzo aina ay aywa du plan la ay yanga misiri o yoro ni be o de joko ke misiri dugu sigi ba be carte sigi ba be sigi da manvi be doni ba tala ko vindala kalati kari mashila ko joko ke misiri ko wuli ko jo ka karoko ko savela no dukuma na masiri ka tabi daga bana daw kono ko dayela do mina ka farra duru selo la o dongele ko ke jumay inna lillahi wa inna ilaihi raji'un o misiri de kelef la ka jamana fa na faltugu nyina na kala yoro ko dina min lasili kala yoro datugura fandayen ni kongoni min no ni gele yafe wallahi anga dugbo ko naw labbi na faltigi diw sebato diw uye fini munu ngoro ku fili sokono nuti doble nu bango ko zirana alanye ko finu takatano e president ka ko ka je ka passe ka kolu siri kata na e bursi konno la kata di karamo ma ka di ku ka di kala ne ma wali de ma ku ka do wallahi anga jamana kala ne ngumi fere bo ngo finu de bi cheka aywa ta ke ka nga fonze ufa jibi sei ka bali ka tayoro soro ka yele etaju save ku kar ku fili ka mo fa ni ala mo ke awna ba ke jonina ambe ala dil alaka haglin mani mo mandema dina ferikete yele mana mimbe kula sa i nyeshi kala kadari mai ko kala iki ka arsala ingala iki sigi ka sokono nu ya balaw wuli misir la kan sendo ala de i yere nyini na ye nyosar alkawsar ko jila melakaw bi busa kenedo anafolotikuula ka busa kenedo ayu apma bawla ka busa kenedo ajama kulula i jole nyena i bi kono fa alkawsar ko jila alkara sama ba teke dima ina bi jagata aljina kono aya hagil to ayer la dina yerma chuko pumat segana na ibli sigu de be kofe kana insha Allah ta'ala dina firikete yelemana dina min alkara sama kambama ni qur'an ni al-salamiyya nakira daiti ko jugo tala nakira daiti ko kala tala o yetay wallahi la ilaha illa huwa ta'ala kira tay alaka kili nyumande amma wati anda mbulo makaba min ngal kelen jabi anguna nan ngal sabay ngal ucaayara ngal bado ngal ke ni al-salam musoyi ay ngal nyumange ako al-salam muso bi bangi kola ci pigri minge sisa ko al-salam muso ni yake ko abi ifaru abi ko minafo abi ifaru ko labashi caaya mado joli bi toka bon ikate bashi bi toka bon ikate ka soro lada joli te akele ka nyingal ke na ya nyinga ngo bashi mimi bo ani lada joli ye kelenyewa akol lada joli te ubonde nyonve
una watu tekele una togo tekele tle konna na pmado abina doni ndama tle konna sone dare ba sora bitike o tigela maka kiti yemini ashari alsama sharia kitabu ko wa amma damul sahadati joli ndogo ko bana joli damul sahada fa yajibu minhu alwudu selji dama jibi de nyini aywa wajibi ala na boli madama teme o sahabu la hawal salasal bawli an yatawadda li kulli salati ngana boli raddama temena akannedo atigela maye ka bonoko ka selji kurata selwato selwati aywa atikilama be selini aye abe shuni aye aywa afurke be samani aye abe fereke ayra tara dokotoro munoma ko luka pigiri kala ko abina furanje do ka bangunu nyonje nini la hale nya sora kata fo dokotoro ye ko ale ko abi yelama do alaka dalila ko ya sora ka fere nyino fanalla barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyhi al karim innahu huwa as-sami'u al alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشري الياسمي للياتهاري المصطفى من مندوري أطائر المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما